وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون المستمعات. Balima lamɛnbaga silamɛ cɛman n'a musomanw, Ala ka foli n'a ka hinɛ n'a ka barika ba aw ma. Ala ka ani aw sɔn, Ala ma n'aw wasara, Ala ka labanko ɲuman da an n'aw ma, Ala ka san hɛrɛ di, Ala ka sarakaw minɛ, Ala ka duwawuw minɛ, Ala ka ji nafama da an n'aw ma, Ala m'an bɛnna sababa ma. Ɛɛ, an bɛ tariku kɔnɔ, nka sasa an ka se tariku kɔnɔna kuma ma, ɲininkali dɔw sera an ma. Ɲininkali in, a bɛ kamalen dɔ sera, a ko a kɔrɔkɛ terikɛ, o y'a denmuso di ale ma k'a kanu n'a ye k'a d'a ma. Ale ye kɔrɔkɛ terikɛ denmuso in ta. O kɔfɛ, kɔrɔkɛ terikɛ in yɛrɛ nana fatu. O fatulen, muso min b'ale kun, o ba, n'o ye kɔrɔkɛ terikɛ in muso in ye, kɔrɔkɛ kun ko k'a b'o lasegin, k'ale ko ko o tɛ bɛn. Ala ka sariya, Ala ka sariya ni adamadenw ka nidungɔ tɛ kelen ye. Ala ka sariya jɔlen bɛ a cogo de la. A bɛ wajibiya diinɛ ɲɛfɔbagaw kan, Ala ka sariya jɛlen bɛ cogo min, u k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye, wa u yɛrɛ ka baara kɛ n'a ye. Ala ka sariya, musow dɔw de bɛ yen minnu furuli haramuyalen bɛ adamaden ma, kuranɛ nana n'u ye k'u dannatigɛ. 7 bɛ yen, o bɛ haramuya maa ma ni balima surunya ye i n'a cɛ. 7 bɛ yen, o bɛ haramuya i ma ni buranya sira ye. Bɔn, minnu bɛ haramuya suratu nisayi kɔnɔ, o nalen bɛ n'a ye. An ka suratu nisayi aya in fɔ fɔlɔ, ka tila o la. O tuma, Alakira sallallahu alaihi wasallam, ale ye minnu haramuya nati, an k'o ɲɛfɔ aw ye. An na suratu nisayi kɔnɔ, Ala ko: hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatu lakhi wa banatu lukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salafa. Ni nin tugulen bɛ ɲɔgɔn na, dɔ wɛrɛ kɔnnen bɛ a ɲɛ ni aya in ɲɛ, u bɛ suran kelen na, da bɛ ɲɔgɔn kan. Ala ko wala wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i. Bon, kuma in kɔrɔ ye jumɛn ye? Ala ko suratu nisa'i kɔnɔ: hurrimat alaykum ummahatukum, aw baw, aw baw furuli haramuyalen don aw ma. Wa banatukum, aw yɛrɛ denmusow furuli haramuyalen don aw ma. Wa akhawatukum, a balimamusow furuli haramuyalen don aw ma. Wa ammatukum, a tɛnɛmuso, n'o ye i fa dɔgɔmuso walima i fa kɔrɔmuso, o furuli, o haramuyalen don aw ma. Wa khalatukum, a banicinin n'a bakɔrɔbaw, i ba kɔrɔmuso walima i ba dɔgɔmuso, o furuli haramuyalen don aw ma. Wa banatu lahi, i yɛrɛ balimakɛ den, i balimakɛ min ni n'a bɛ fa ni ba la, i balimakɛ min ni n'a bɛ fa la, i balimakɛ min ni n'a ye sin kelen min, o denmusow furuli haramuyalen don aw ma. Wa banatu lukhti, a balimamusow, olu denmusow furuli haramuyalen don aw ma. I balimamuso min ni n'a bɛ fa ni ba la, o denmuso, walima i balimamuso min ni n'a bɛ fa de la, o denmuso, walima i balimamuso min n'a ye sin kelen min, muso, a ye muso kelen sin min, hali n'a sɔrɔ jamuw tɛ kelen ye sa, n'a ye muso kelen sin min, o balimamuso denmuso furuli bɛ haramuya aw ma. Ni n ye nin min fɔlɔ, nin ye balima surunya ta ye. Kira ko 7, Ala ko tɛ ko 7 haramuyara ni balima surunya ye. 7 min bɛ haramuya ni sin min ni buranya ye, a ko wa ummahatukum lati, aw baw furuli haramuyalen don ma, ba minnu arda'nakum, min ye sin di aw ma. I ye muso sin min. k'a sɔrɔ i ma dabɔ sin na fɔlɔ, i bɛ sin min wagati la, i ma dabɔ, n'i ye muso sin min o kɔnɔ, o muso sina bɛ furuli bɛ k'i ma haramu ye. A bɛ k'i ma haramu ye cogo min, n'a denmusow bɛ yen, olu furuli bɛ haramu i ma. Wa akhawatukum min ardaati, i ni balimamuso minnu n'a a ye sin kelen min, hali n'a sɔrɔ nin bɔra yan, e bɔra yan, maa wɛrɛ bɔra yan, aw bɛɛ jɛra ka muso kelen sin min. Aw minnu ye muso kelen sin min, cɛman e se ka musoman in furu, sariya b'o haramu y'i kan. A k'o tɛmɛnen kɔ, wa ummahatu nisaikum, a ye muso minnu furu, olu baw furuli haramuyalen don aw ma. Wa rabaibukum, a ka lamɔdenw, rabaibu y'a jamu ye, a kelen ye rabiba, lamɔden min n'a a bɛ i muso nɔfɛ, muso in i y'a ni den sɔrɔ, den in bɛ nana lamɔ a bolo, den in ye muso in yɛrɛ den ye, e dun donna ni ba ye kaban, muso in furuli haramuyalen don i kan, hali n'a sɔrɔ cɛ wɛrɛ den don, bari a ba b'i kun kaban. Nka sa, fa in lam takunu dakhaltum bihinna, i ye muso ɲini, lamɔden b'a nɔfɛ, muso donni, muso ɲininen kɔ, hali n'a sɔrɔ ni furu sirila, n'i ma don n'a ye fɔlɔ, n'i ye lamɔden ye k'a sɔrɔ i ma don ni ba ye, sariya ko, Ala yɛrɛ ko, fala junaha alaykum, junumu tɛ aw kan, a ka ba in furuli to yen ka denmuso in ɲini k'o furu. Nka sa, ni denmuso kɔni don, n'i ye furu sɔrɔ o kunna kaban, hali n'i ma don n'o ye, a ba furuli bɛ haramu i ma. Tuma min n'a a y'o ba ko wa halailu abnaikum, halailu ye jamu de ye, a kelen ye halila, halila ye furumuso ye, a denkɛw furumusow, i denkɛ furumuso. A bɛ kuranɛ bɛna faranfasiya di o kan. A ko alladhina min aslabikum, denkɛ minnu bɔra aw kɔsolo la, denkɛ minnu bɔra aw kɔsolo la, olu musow furuli haramuyalen don aw kan. I yɛrɛ den, i ye denkɛ min wolo, n'o ye muso furu, o muso furuli haramuyalen don i kan. Dɔgɔkɛ den ko tɛ, kɔrɔkɛ den ko tɛ, kuranɛ y'a walawala, a ko min aslabikum, min bɔra aw kɔsolo la, i y'i tɔgɔ da min na o tɛ, waliden k'i tɔgɔ da a la, n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ m'a wolo, a ma bɔ i kɔsolo la, faranfasiya bɛ Ala bolo. Cɛ den bɛ bɔ o kɔsolo de la, muso sawa bɛna ka bɔ bayina taraibi, galakakolow ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma Ala ye faranfasiya di, den min bɔra cɛ yɛrɛ kɔsolo la, i denkɛ min bɔra i kɔsolo la, n'o ye muso min furu, o muso furuli bɛ haramu i kan. Nka sa, i dɔgɔkɛ den walima i kɔrɔkɛ den, n'olu ye muso min furu, n'u ye muso in bila, e bɛ se ka muso in furu, a tɛ haramu i kan. Komi ni e yɛrɛ ye muso furu, n'i ye muso furu, muso in furuli bɛ haramu, n'i y'a muso in bila, furuli bɛ haramuya, den min bɔra i yɛrɛ kɔsolo la, a bɛ haramuya o kan. Sa, i kɔrɔkɛ den walima i dɔgɔkɛ denkɛ, olu bɛ se k'e ka muso furu salen furu, sariya jɛlen bɛ n'o ye. Ala ye jumɛn haramuya ko kura? A ko wa an tajma'u bayna lukhutayni, balimama fila, muso fila min bɛ fa ni ba la, walima muso fila min bɛ fa la, walima muso fila min bɛ ba la, walima muso fila min ye sin kelen min, k'u fara ɲɔgɔn kan, sariya banna o ma, o haramuyara. A ye ninnu bɛɛ fɔ, a ko illa ma qad salafa, fo n'a y'a sɔrɔ sani k'a to sariya ka s'i ma, sariya kuma ka s'i ma, Ala ka kuma ka s'i ma, i ye minnu kɛ n'olu tɛmɛna, a k'o tɛmɛna. A ko inna Allaha kana ghafuran rahiman, Ala ye yafa masa ye, hinɛ masa don. A y'o fɔ tuma min, a ko wal muhsanatu minan nisa'i. O tɛmɛnen kɔ, muso minnu n'olu furulen bɛ cɛw ma k'u t'u cɛ kun, o furuli haramuyalen bɛ aw kan. Ka muso to a cɛ kun, furuli haramuyalen don, fo ni jihadi wagati don, a taara jihadi kɛ, n'i ye muso in minɛ, n'a minɛna jɔnya la ka na, a ma na dɔrɔn, n'a bɛnn'i ma tilali la, walima i ka sanni sera a ma, i b'a lisibari kalo kelen k'a lajɛ, ni kɔrɔ t'a la, i bɛ ka fa fɛ. O tuma, o tɛmɛnen kɔ, Ala nana a ko wala tankihu ma nakaha aba'ukum, a faw ye muso minnu furu, a kan'u furu, minan nisa, kabini muso tɔw la. Dɔ in, an ye i ba de ta fɔ seyi na, i fa ye muso o muso furu, i fa musokɔrɔbaw n'o t'i ba ye, i fa musonin o n'o t'i ba ye, o bɛɛ furuli haramuyalen don aw kan. O la ala kira sallallahu alaihi wa sallam sindi, ala kira ye haramuyali kɛ sindi la fɛn na, fɛn min bɛ haramuya ni danbe ye. O ye jumɛn ye? N'i ye muso min, muso o muso n'a ye sin kelen min, a tɛ bɛn i k'o muso sina furu bilen. O tɛmɛnen kɔ, yɔrɔ sariyatigiw fɛ yen, n'i fa ye muso ɲini, den b'a nɔfɛ, a nana ni den in ye ka na lamɔ a ka du kɔnɔ, ni den in n'a sɔrɔ a bɛna wagati min n'a tɛ sin na, a tɛ sin min, ni o den sina lamɔna, n'o sera furu ye, e e e e denkɛ bɛ se k'o furu. I b'a fɔ i fa ye, n ba, ni den min nana ne b'a fɛ, sariya bɛ jɛn n'a ye i k'o furu. Nka sa n'a bɛna, i ba in bɛna tuma min ani waliden nana, waliden min don a bɛ sin na, n'o nana dabɔ ka lamɔ aw ka so kɔnɔ, n'aw sera npogotigiya ye, sariya tɛ jɛ e k'o muso sina furu. Bari shawa o de bɛ na ni sinji ye. Cɛ bɛ kafoli min kɛ muso fɛ, o shawa de bɛ na ni sinji ye. O de kosɔn u y'a haramuya ni muso nana, i fa ye muso furu, den bɛ muso in sin na, a bɛ sin min, ni a den sina nana se furu ye, a tɛ a haramuyalen e kan i ka muso in, e tɛ se ka muso in furu. Nka sa n'a nana, a bɛna tuma min a ncinin bɛ a ba nɔfɛ, nka sa a tɛ sin min, bɔn a lamɔna so kɔnɔ, sariya y'a daga i bɛ se ka o furu. O tɛmɛnen kɔ, sariyatigiw banna min ma ka muso furu ka fara a tɛnɛmuso kan, sariyatigiw ye ala kira bann'o ma, a ye fitinɛ ka bɔ o ma. Ka muso furu ka fara a banicinin walima a bakɔrɔba kan, kira bann'o ma. N'i ye muso, muso n'i ye furu siri a kunna, furu siri gansan, sani i ka maga a la, i ye furu siri, npogotigi don sisan, e y'a ɲini k'i bɛna furu, u y'i ka furu siri. N'e ka furu sirila, muso in haramuyalen bɛ i faw kan, a haramuyalen bɛ i denw kan ni furu siri gansan ye, i ma maga a la fɔlɔ. O tɛmɛnen kɔ, e min ye muso in furu siri, muso in ba, a baw furuli bɛ haramu e kan. Nka sa i ye muso furu ɲini somɔgɔw fɛ ka furu siri a kunna, i ma don n'a ye fɔlɔ, ni denmuso ye muso in fɛ, n'i nana o ye k'a sɔrɔ hali n'a bɛ kɔɲɔ tulonkɛ de la, ko su in na ye kɔɲɔ ye, i bɛna don, i y'i to ka npogotigi dɔ y'i pan k'i bila dɔn na, i y'i tɔɲɔgɔn dɔ ɲininka ko nin dun, e ko muso min n'an filɛ a ka ko la, n ko nin y'a denmuso dɔ ye. N'i ko k'i b'o fɛ, sariyatigiw bɛ jɛ ka ba ta dabila, i ka o ɲini k'o furu. Furu sirili min kɛra ba kunna, o tɛ nin haramu y'i kan. A bɛ haramu y'i kan ni jumɛn ye? N'i donna ni ba ye tuma min, den bɛ haramu y'i kan. Nka sa denmuso kɔni, n'i y'o ɲini, ni furu sirila a kunna dɔrɔn, hali n'i ma don n'a ye, a ba bɛ haramu y'i kan. Ninnu de ye furu ye sariya banna minnu ma. N'an tun b'a fɛ ka dɔ fɔ ye aw ye o la, e min fana ko ko nin b'a fɛ ka muso min ta, k'o ye e muso ba ye, ko e kɔrɔkɛ ye nin ye, sariya ma ban e kɔrɔkɛ k'e i muso ba o k'o ta, parce que aw ka ye a ye argument min nati ko bari ko muso ninnu bɛ tobili de bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ka taa n'a ye aw ka foro la, o ye aw ka sariya ye. Ala ka sariya o ye min ye, muso muso o muso n'i y'a furu, a balo de wajibiyalen don i kan. Ale balo min wajibiyalen don i kan, k'a fɔ ale ni dɔ bɛ tobili bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, o ye anw fɛ yan farafinna, an bɛnna ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn ye, ka musow bila ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen. Nɔgɔya nana o de la ka gaw kɛ kelen ye, o sababu ye o ye. N'o tɛ, farajɛla muso kelen kelen bɛɛ lajɛlen, a bɛɛ n'a ka yɔrɔ de don, i bɛ bɛɛ ka musaka d'i ma. O tuma furu in bɛ bɛn i kɔrɔkɛ ka e muso ba furu, foyi t'o la, o bɛ bɛn. Ni e kɔrɔkɛ de ntanyana don min sa, e se ka ale muso in ta ka fara i kun dɛ, bari a denmuso b'i kun, furuli bɛ haramu i ma. Kiri min kun bɛ yen ni ɲininkali kɛr'o la, o ye nin ye. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛn sababa ma, Ala k'an na wasa, Ala ka labanko ɲuman di an aw ma. An bɛ tariku kɔnɔ, tariku fɔlɔ sani ka silamɛya na, mun kun bɛ yen? Jobato de kun bɛ yen arabuw bolo. U b'a fɔ dɔ ma ko sanamu, u b'a fɔ dɔ ma ko watan. Sanamu Ani watan, différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, n bɛ faranfasiya d'i ma o la. Asanam yunhat min khashabin wa yusaagu min fiddatin wa nuhasin wal jam'u asnamun. Sanamu ye min ye, ka yiri dɛsɛ, yiri in dɛsɛra k'a kɛ fɛn fasɔn o fasɔn ye, o de tɔgɔ ye ko sanamu. Yiri kɔni dɛsɛlen k'a kɛ natali ye, o tɔgɔ ye ko sanamu. Walima ka warijɛ yeele k'a kɛ natali ye, walima ka dingɛ yeele k'a kɛ natali ye, o de tɔgɔ ye ko sanamu. A jamu ye asanamu ye. Wakila, dɔnnibaga dɔw ko huwa, sanamu ye min ye, ma kana lahu jismun aw sawra, sawuraya bɛ fɛn min na, a kɛra woronin sawura ye o, a kɛra adamaden sawuraya ye o, sawuraya kɔni bɛ dilan fɛn fɛn na, n'i b'a sigi ni ja b'a la, o de tɔgɔ ye ko sanamu. Fa in lam yakun lahu jismun, ni farikoloma fɛn tɛ, sawuraya t'a la, fa huwa watanu, u b'a fɔ ma ko watanu. Watanu fana ye jo dɔ ye, u tɔgɔw bɔlen bɛ ɲɔgɔn ma. O tuma watanu, o bɛ se ka kɛ i mana fɛn kuru k'a siri ka jeli k'a kan, ka sɔnkan k'a la, fɛn fɛn b'a kɔnɔ n'a tɛ fɛn sawuraya kɔni kan, n'a dalen de bɛ yɔrɔ kelen, u k'o ma ko watan. Ibn al-Athir ko الفرق بين الوثن والصنم أن الوثن كل ما له جثة معمولة من جواهر الأرض أو من الخشب والحجارة كصورة الآدمي تعمل وتنصب فتعبده، والصنم الصورة بلا جثة، ومنهم من لم يفرق بينهما وأطلقهما على المعنيين. Nin ko sanamu ye min ye, o de ko boli. Watanu ye min ye, fɛn min farikolo b'a la, a dilalen bɛ dugukolo fɛn dɔ la. O dugukolo fɛn ye jumɛn ye? Dɛɲɛ don wa, sula don wa, warijɛ don wa, u b'a ko jawahirul ardi, walima min dilalen bɛ yirikun na walima farakurun na, k'a dilan k'a kɛ adamaden sawuraya ye, u b'a dilan k'a jɔ k'a bato, o ye watani ye. Sanamu ye min ye, natali ye don, nka sa farikolomafɛn tɛ. Dɔnnibaga dɔw ko watani o, sanamu o, a bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔ kelen ye, a bɛɛ ye kɔrɔ kelen ye. Ayiwa, alwataniya nin ye boli ni jo ye, a bato nana cogo di sa? Alwathaniyatu bil biladi al arab tarji'u ila ahdin ba'idin jiddan. Jo bato nana cogo di arabu jamana kan? N'i y'a lajɛ k'a ta jo bato tuma la ka n'a bila sisan na, wagati janba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ko Ismail bun Ibrahim, nabila Ibrahim denkɛ Ismail, lamma sakana Makkata, tuma min n'ale nana sigi Makan, wa wulida lahu biha awladun kathira, a ye musow furu, a denw a n'a mɔdenw u nana caya, den cayalen, hatta mala'u Makka, mɔden ni tulomasama ni a den u ye Makan fa. Wa nufu man kana biha min al-amaliki, a y'a sɔrɔ Makan jamana kan amalika minnu tun bɛ yen, o kun ye jamakulu dɔw ye, olu tɛ arabuw ye, u y'olu gɛn ka b'u cɛrɔ. Daqat alayhim Makka, Makan nana koron nabilahi Ismail yɛrɛ denw n'a mɔdenw ma. Waqat bainahum al-hurub, kɛlɛ wulila ka don babuw ni ɲɔgɔn cɛ, wal adawatu, juguya donna babuw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa akhraja ba'duhum ba'dan, dɔw ye dɔ labɔ jamana kɔnɔ, fatafassahu fil bilad li iltimas al ma'ash. Tuma min ni kɛlɛ kɛra, dɔw wulila, ni kɛlɛw ni juguyaw ni hasidiyaw kun tɛ, dugu kun tɛ caya. Hasidiyaw ani kɛlɛw, o de y'a to duguw cayara. Ni hasidiya bonyana e kan, e bɛ wuli i bɛ t'i ka balo yɔrɔ ɲini k'i bɛ taa ci kɛ ka sigi yen, e bɛ t'o min kɛ, o jama bɛ caya. Ninnu wulila o cogo de la, u taamana k'u bɛ balo sira ɲini. Wa kana alladhi hada bihim ila ibadati al-awthan wal hijara annahu kana la yad'anu min makkah dha'inun illa ihtamala ma'ahu hajaran min hijarati al-haram ta'ziman lil haram. Mun nana ni boli bato ye u bolo? Komi juguya bonyanen, u bɛɛ sigilen bɛ bonya kelen de nɔfɛ. O bonya kun ye jumɛn ye? Alikaba. U bɛ Maka, u bɛ alikaba min kɔnɔ, ni bonya b'o kan, ni min bɛ bɔ, o bɛ magan farakurun dɔ ta a nɔfɛ, haramu. Yarɔ, haramu ye kilo 21, kilo 21 fan bɛɛ fɛ, o de ye haramu ye. U bɛ farakurun dɔ ta u bolo haramu kɔnɔ k'o kɛ ka haramu bonya. Ayiwa, wa sababatan bi Makka, ani Makan nege min b'u la. Fa haythu ma hallu wada'uhu wa tafu bihi. A nana kɛ n'u nana jigin dugu min na, olu minnu b'a dɔn, olu b'a, u bɛ farakuru in bila. N'u ye farakuru in bila ni donw ani donbaw la, u bɛna tawafu kɛ ka farakuru in lakoori ka tawafu kɛ a la, komi alikaba bɛ tawafu cogo min. Tayammunan minhum, u y'o dabɔ mun kama? Barika ɲini kama. Wa sababatan bil haram, ani haramu nege min b'u la. Wa hubban lahu, ani haramu kanu min b'u la. Wa hum ba'du yu'azzimuna al-Ka'ba, ka kɔn sani ka se nin ma, u tun bɛ alikaba bonya. Wa Makka, u tun bɛ Makka bonya. Wa yahujjuna, u tun bɛ hiji kɛ. Wa ya'tamirun, u tun bɛ umra kɛ. Ala irsi Ibrahim wa Ismail, nabila Ibrahima taara ka tiɲɛ min t'u bolo hiju ni umra kɛcogo la, ani nabila Ismail taara ka tiɲɛ min t'u bolo hiju ni umra kɛcogo la, u tun b'o kɛ. Thumma adda bihim ila an abadu mastahabbu wa nasu ma kanu alayhi wastabdalu bidin Ibrahim wa Ismail ghayrahu fa'abadu al-awthan wa saru ila ma kanat alayhi al-umam min qablihim wa intajahu ma kana ya'budu qawm nuhin minha ala irthi ma baqiya fihim min dhikra wa fihim ala dhalika baqaya min ahd Ibrahim wa Ismail yatanassakuna biha min ta'zim al-bayt wa tawaf bihi wal hajj wal umrah ma idkhalihim fihi ma laysa fihi. Mun y'a to jobato nana cogo di? Fɛn min n'olu y'o kanu sa, yadɔ adamaden diɲɛ ko o ko ni Ala ko don, ni adamadenya ma don a la, a ka ɲi. Ni adamadenya donna a la dɔrɔn, a bɛ tiɲɛ. Adamadenya bɛ don a la cogo di? Ni ye anw ta ye, wa anw b'a kɛ tan. N'a bɔra Ala ta la k'a fɔ ko nin ye anw ta ye dɔrɔn, adamadenya donna a la. Ala ko bɛɛ bɛ ten. Komi Nabila Ibrahim, Nabila Nuhu ka mɔgɔw, jobato sababu sɔrɔla mun na? Mɔgɔw bɛ min fɔ k'a fɔ ko kafiriya de ka kɔrɔ ni silamɛya ye, nkalonfin, silamɛya de ka kɔrɔ ni kafiriya ye. An fa Adama, a dara yɔrɔ min kɔrɔ Ala fɛ, n'a tisora, a ko alhamdulillahi rabbil alamin. A ye Ala tanu fɔlɔ. Nin de ye a y'a sɔrɔ dumuniko tɛ yen fɔlɔ, gabuguko tɛ yen, foyi foyi tɛ yen fɔlɔ. A tisora yɔrɔ min kɔrɔ ni ni fiyɛra la, a ko alhamdulillahi rabbil alamin. Malika minnu bɛ yen, u ko man yarhamuka rabbuka, i ma b'i lahinɛ. Nin de kɛra an fa Adama, a y'a ka wagati kɛ alijinɛ kɔnɔ ka na jigin. A jiginnen ka na, bato nege donna a la, u ye Baitul Mamuru jigin a ye. O kɔfɛ a yɛrɛ nana alikaba dɔ. Alikaba dɔlen, a bɛ bato k'a kɔnɔ. Ale bannen kɔfɛ, denw nana jɔ jɔ ka na. Bato de tora sen na, ka bato to sen na. Adamadenya bɛ taa ka, adamadenya taalan ye fɛn fila ye, ɲumankɛ ani jugumankɛ. Ɲuman, o ye Ala jɔn ɲumanw ka baara ye. Juguman, o ye sɛtanɛ ka baara ye. Juguman mɔgɔ nana caya ka tɛmɛ ɲuman kɛbaga kan. A bɛ kɛ wagati jumɛn? Sani ka Nabila Nuhu na, a y'a sɔrɔ jo 5 bɛ yen, o tɔgɔ dalen don, a bɛ suratu Nuhu kɔnɔ. Wudu, Suwa, Yagusa, Yauka, Nasir. Nin ye jo 5 ye. Nin de tun bɛ, sani ka Nabila Nuhu na, nin de tun bɛ misiri kɔnɔ fɔlɔ. Misiri nana laban ka kɛ joso ye. O sababu sɔrɔla mun fɛ? Ninnu ye an fa adamadenw de ye. Wudu ani Suwa ani Yauka ni Yagusa ani Nasir, Ala batolabaw kun don. U bɛ o don misiri min b'u bolo, n'u bɛ Ala bato a kɔnɔ, u bɛ, ni mɔgɔw nana, u bɛ mɔgɔw waaju, mɔgɔw yɛrɛ b'u ladege Ala bato la. Wudu nana sa. Wudu salen, maaw ko k'an ta tiɲɛna, ko diinɛ ɲɛdɔnbaga sara, nin bɛna kɛ cogo di? Sɛtanɛ ko ko n natuma sera. Sɛtanɛ ko k'ale natuma sera. Ale nana, a natuma sera cogo di? A nana f'u ye ko k'u kana kasi, k'u k'a nateliye dilan k'a bila misiri kɔnɔ, n'u ɲɛ b'o la sɔn, u n'i jija alabato fɛ. A y'a f'u ye o don, hakilina min a fɔra minnu ye, u y'o hakilina min n'u la, u m'a dɔn sɛtanɛ y'a dabɔ min kama, olu t'o dɔn. Sɛtanɛ ka dabɔkun ye jumɛn ye? Diɲɛ fɛn o fɛn n'a dara min ɲɛna, o de b'a a gundo dɔn. Min bɛna kɔfɛ, o tɛ gundo da la. U y'o kɛ, u y'a nateliye dilan k'a bila misiri kɔnɔ. O don nateliye dilan tɛ haramu ye olu fɛ u ka diinɛ la. Suwaw nana sa, a y'o ɲɔgɔn fɔ, o y'o fana nateliye dilan. Yagusa nana sa, u y'o nataliye dilan. Yawuka nana sa, u y'o nataliye dilan. Nasiru nana sa, u y'o nataliye dilan. Nataliye duuru in, minnu b'u dɔn, n'olu donna misiri kɔnɔ, u b'u bolo kɔrɔta k'u fo ka tɛmɛ u ka bato fɛ. O cɛkɔrɔba minnu tun bɛ yen, n'olu bɛ ninnu dɔn ko ala jɔnw don, olu tora ka sa kelen kelen k'a ban ka n'a to denmisɛnninw ye minnu m'u ka wagati ye. N'i y'i sigi k'a lajɛ, Bamakɔ yɛrɛ kɛcogo, denmisɛn min bɛ yen bi, tubabuw nana, u ye mara kɛ cogo min, mɔgɔw tun b'u bolo cogo min, diinɛ tun bɛ yan cogo min, ani jamana yɛrɛ tun bɛ cogo min mara kɔnɔ, denmisɛnw bɛ yen, u tɛ foyi dɔn o la bi. A b'u ɲɛna lɛni Bamakɔ sigira dɔrɔn, Bamakɔ tɔgɔ de ye Bamakɔ, lanpa kuran in de tun bɛ yen, gitɔrɔn de tun dalen don. Masakɛ minnu bɛ yen sisan, olu ma baara de kɛ ni gitɔrɔn wulila, n'o tɛ a bɛɛ tun ye gitɔrɔn ye, a bɛɛ tun ye yiriju ye, a bɛɛ tun bɛ taa. Bamakɔ, diɲɛ fosi tɛ yen n'a b'a cogo kɔrɔ la, a ma daminɛ ten. Tuma min ni cɛkɔrɔba ɲumanw sara ka ban, minnu b'u dɔn, u tora maaw bɛ na misiri la. Adamaden ni mago tɛ ban. Sɛtanɛ bɛ adamaden hakili lajigin kojugu la tuma bɛɛ. Don dɔ la, dɔ nana don, mago dɔ tun b'o la, o natɔ sɛtanɛ y'a jigin o kɔnɔ, k'e yɛrɛ bɛ k'i jɔ k'i bolo kɔrɔta ka Ala wele o, i mago tɛ ɲa. N'a sɔrɔ i taara min karisa jo min filɛ o ye, min jɔlen filɛ, n'i taara i mago fɔ o ye sisan, i mago tɛna ɲa. O jiginn'o kɔrɔ yɔrɔ min, o ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ, o nana ko bɛ foli min kɛ, ja ale ka foli tɛ, a bɛna bato de daminɛ. A nana i biri o yɔrɔ bɛɛ, k'i biri o kɔrɔ, k'o k'a ka Ala ye, k'a ka kuma sara o la, k'a ka mago fɔ o ye. A y'o mago fɔ yɔrɔ min kɔrɔ, a bɔra ka taa dugu kɔnɔ, sɛtanɛ y'o mago dilan, o ɲana o bolo o yɔrɔ bɛɛ. A nana ni mago filanan ye, o teliyara ka tɛmɛ fɔlɔ kan. Mago sabanan teliyara ka tɛmɛ filanan kan. A teri minnu bɛ, a ko ma ko cɛ, anw ta ye yɛrɛsɛgɛn ye, ja Ala tɛ yen, nin minnu filɛ ninnu de ye kotigiw ye. Ne seri e ka t'i, e ka t'i kunko fɔ karisa bani. A nana kɛ a ye dɛmɛbagaw sɔrɔ minnu bɛ t'u kunko fɔ. A nana kɛ diinɛ ɲɛdɔnbagaba dɔgɔyara, diinɛ kɛbaga ɲuman dɔgɔyara u cɛrɔ, jugumankɛla cayara. Yɔrɔ juguman de dɛmɛbaga ka ca ka tɛmɛ ɲuman dɛmɛbaga kan. Ko o ko a daminɛ ni juguman nana yɔrɔ min kɔrɔ, juguman dɛmɛbaga ka ca ka tɛmɛ ɲuman kan. Taalen ɲɛfɛ de sa, ɲuman b'i fosi ka bɔ juguman kɔrɔ ka na yɛlɛ a kan dɔɔnin dɔɔnin. O ye Ala taacogo ye. A ko anzala mina samai ma'an fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala sailu zabadan rabiyan wa mimma tuqiduna alayhi fi an-nar ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batila fa amma az-zabadu fayadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Ala ye, a ko k'ale ye ntalen da tiɲɛ ni nkalon na. Tiɲɛ ni nkalon a bɛ komi ni sanjiba nana. Sanjiba mana na yɔrɔ min kɔrɔ, woyo bɛ wuli. Ni woyo wulila, i b'a ye ɲamaɲama dalen bɛ ji sanfɛ, kanga dalen bɛ ji sanfɛ, ji bɛ ka boli ka taa, ɲamaɲama in ni kanga de b'a sanfɛ. N'a taara s'a sabati yɔrɔ min, a bɛ kɛ, a bɛ taa kɔ min kɔnɔ n'a bɛ sigi yen, a mana taa tile kelen, i bɛ ɲamaɲamaw dalen sɔrɔ a sanfɛ fɔlɔ sani ji ka ɲɛma dɔn. Tile 2, tile 3, i bɛn'a sɔrɔ ji sabatira, ɲamaɲama bɛɛ dɛnna ka dɛn kɛrɛfɛ. Wa tiɲɛ ni nkalon bɛ ten. Ni tiɲɛ ni nkalon donna ɲɔgɔn na yɔrɔ min kɔrɔ, i bɛ nkalon ye sanfɛ fɔlɔ. Ale tɛ laban t'a la dɛ. Ala de ye nin talen da. A ye ntalen da sanji la, ka ntalen da mɛ numuw bɛ sanu min kɛ daga kɔnɔ, walima u bɛ warijɛ min kɛ daga kɔnɔ, walima u bɛ nɛgɛ min kɛ daga kɔnɔ, walima u bɛ sula min kɛ daga kɔnɔ, n'u bɛna kɛ masiri ye, n'u bɛna kɛ minɛn ye, n'u ye tasuma wuli, n'a bilenna kosɛbɛ, i b'a ye kanga bɛ da sanfɛ. O kanga min bɛ da sanfɛ, o tɛ kisɛ ye. Ala ko ten k'o tɛ kisɛ ye. Na ni a yeelela tuma min, ɲuman o bɛ taa da duguma. Ni ɲuman dara duguma, n'u y'a dabiri, n'a sumana, u bɛ balan ta. Kanga minnu bɛ yen, n'olu dara sɔrɔ, n'o ye bo ye, u b'o bɛɛ kari-kari ka bɔ a la. A tɔ bɛ to kisɛ ye. Wa tiɲɛ bɛ nin cogo de la. Tuma min na ni jo duuru in batobaga nana caya ka tɛmɛ Ala batobaga kan, don dɔ la, yarɔ juguman t'a yɛrɛ kɛ, maa dɔ de b'a kɛ. Juguman, a t'a yɛrɛ kɛ dɛ, maa dɔ de b'a kɛ. E min b'a kɛ, tɔgɔ bɛ d'e de kun. Maa dɔ y'i jɔ misiri da la ko ni maa maa ye Ala tɔgɔ fɔ an ka batokɛyɔrɔ la yan, n'o t'an ka jo ninnu ye, an bɛ nin k'i la. Kabini o kɛra, minnu bɛ Ala fɛ, olu bɛɛ bɔra misiri kɔnɔ. Misiri labanna ka kɛ joso ye. Olu taara don u ka sow kɔnɔ ka batow kɛ. Fo ka taa se Ala se olu ma. Nabilayi Nuhu bɛna tuma min, o don kafiriya de kɛlen bɛ ka dugukolo fa. Ale de nana ni la ilaha illallahu ye. K'a fɔ kira fɔlɔfɔlɔ ni la ilaha illallah a sababu de ye nin ye. O tɛ yen tɛ nabila an fa Adama a n'a den minnu nana, a bɛɛ tun ye silamɛ, a bɛɛ tun bɛ sariya de b'u bolo, u tun bɛ alabato de kɛ. Kafiriya de nana don kɔfɛ. Silamɛya de ye lasili ye. Alibari Ala nana ye suratu fɛn kɔnɔ, sabayi kɔnɔ, a ko qul jaa alhaqu wa ma yubdi'u albatilu wa ma yu'idu. A ko tiɲɛ nana, nkalon ma daminɛ, nkalon ma ju jɔ, a tɛ laban. Ko ma fɔlɔ nkalon na, wa a tɛ laban nkalon na. Ko bɛ bɛ laban, ko daminɛna tiɲɛ de la, wa a bɛ laban tiɲɛ kelen de la. N'e ko k'i bɛ siga o la, n'i satuma sera, kabini i mana don saya sikira la, Ala ko suratu Qaf kɔnɔ, wa jaati sakiratul mawti bil haqq. A ko saya sikira na ni tiɲɛ ye. Aa, ma i ni tiɲɛ de y'a daminɛ sa. I tun bɛ diɲɛ min kɔnɔ, i tun bɛ kalabanciya min na, o bɛɛ ye nkalon ye, o bɛ ban tuma sera ye, o y'o bannen ye. Tuma min ni kafiri nana caya, silamɛya dabilara. Nataliya minnu tun bɛ misiri kɔnɔ n'a dabɔkun tun ye ɲuman ye, k'u ka se k'a dɔn ko ninnu tun ye alabato jɔn ɲumanw ye, o laban na ka kɛ jo ye. O de dɔra Ala dɔyɔrɔ la. Fo nana, fo nabila ninnu ka mɔgɔw nana i kanto u denw ma, la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasran. Ala ko wa qad adallu kathira wa la tazidi adh-dhalimina illa dalala. Ko a kana a ka alaw bato ye k'o to yen, a kana wudi bato ye k'o to yen, a kana suwa ye k'a to yen, a kana yaghutha ye k'a to yen, a kana ya'uqa ye k'a to yen, a kana nasir bato ye k'o to yen. Ala ko ko ninnu ye maa caman fili dɛ. Tɔɲɔnikɛla a t'olu jidi dɔ wɛrɛ si la fo fili. Ala m'an kisira ka bɔ fili ma. Bon, jo bato fɛnɛ nana, makankaw ta in fɛnɛ nana, u carin carinen ka taa sigi yɔrɔw la. Jo bato nana nin cogo de la sa. O jo bato nana cogo di sa? Farakuru min bɛ min bolo, a dabɔra, n bɔra n'a ye makan, makan gɔngɔrɔ don, o bɔra a rɔ, o kɛra Ala yɛrɛ ye o tigilamaa bolo. A ɲinɛn'o kɔ. Nabila Ibrahima ka diinɛ min, n'u n'o bɔra makan, fa minnu tun b'a dɔn, n'olu sara ka ban, a banna. Den minnu fɔra olu kɔ, olu kɛra tiɲɛnikɛlaw ye. Bari a bɛ kuranɛ kɔnɔ ten. A ko fa khalafa min, a ye nabi ɲumanw kofɔ suratu Mariyama kɔnɔ. A y'u jate tuma min ka taa ka na, a ko fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wa taba'u shahawati. Nabila Ibrahima ni Nabila Musa, Nabila Yaquba ni Nabila Ishaqa, Nabila Haruna ni Nabila Idrisa ni Nabila Ismaila, ani Nabila Nuhu ni Nabila Yaquba, ninnu tɛmɛnen kɔ, bɛ Ala ka kuranɛ aya kalan, u bɛ sujudu bi Alahu taala ye. Ninnu tɛmɛnen kɔ sa, ko denw fɔr'u kɔ, den minnu fɔr'u kɔ, olu de ye seli kɛ k'a tiɲɛ. U tugur'u ni dungɔ kɔ. Ni dungɔ, n y'a f'i ye n ko kafiriya supasima ye fɛn naani ye: yɛrɛ bonya, hasidiya, dimi ani ni dungɔ. Nin fɛn naani de ye kafiriya supasima ye. Wa adamaden ka kunnangoya supasima ye nin fɛn naani de ye. Jobato mɔgɔw tor'o kan, u yɛlɛmana k'o baara kɛ komi manton minnu kɔnn'u ɲɛ, olu tun bɛ jobato minnu kɛ, u yɛrɛ fana ka farakurunw talen nana laban k'o kɛ jo ye u bolo. Wa kana awwalu man ghayyara diina Ismail alayhi salam, maa fɔlɔfɔlɔ min n'o ye silamɛya diinɛ yɛlɛma, fa nasaba al-awthana, n'a ye jow dɔn mɔgɔw ye, wasayyaba sa'iba, ka bagan dɔw tulo tigɛ k'u bila maa tɛ yɛlɛnni kan, nin y'an ka dugu dasiriw ye. Wasala al-wasila, a ye wasilaw dɔn, ka bahiraw dɔn. Maa fɔlɔfɔlɔ min y'o kɛ, o kɛra Luhayi bun Haritha bun Amrin bun Amir al-Azadi, u b'a fɔ ale de ma ko Abu Khuzaata. Nin de fɔlɔla ka jo bato jɔ. Wa kanat ummu Amri bun Luhayi, min ye Fuhayra ye, bintu Amri ibn al-Harith, Amru a ba o kun ye Fuhayra, wa o ka Amru bun al-Harith den. Harith min nin filɛ nin ye, huwa alladhi buliya amra al-Kaaba falamma balagha Amr ibn Luhay naza'ahu fi al-wilaya wa qatala jurhuman bi bani Ismail fadhafira bihim wa ajlahum an al-Kaaba wa nafahum min bilad Makkah wa tawalla hijabata al-bayt ba'dahum. Harith min y'o fɔ, alikaba kotigiya de tun b'ale bolo. Amuru bun Luhayi selen balikuya ma n'a si kɔrɔbayara, a ye Harisu kɛlɛ fanga ɲinini na, magantigiya ɲinini na. Juruhumu kabila, a y'olu kɛlɛ ni nabila Ismaila denw ye. U ser'u la, u y'u gɛn ka bɔ alikaba kɔnɔ, k'u gɛn ka bɔ magan jamana kɔnɔ. Alikaba tigiya o tora ale bolo kɔfɛ. Thumma innahu marida maradan shadidan, o kɔfɛ ale nana bana, banana bana min ka gɛlɛn. Faqila lahu inna bil balqa min ash-sham humma in ataytaha bar'at. U ko an b'a f'i ye, ji dɔ bɛ Balqa yɔrɔ la Sham jamana kan, jigon don, n'i sera yen, n'i kor'o la dɔrɔn i bɛ kɛnɛya. O fɔra a ye, a wulila, o ye kɔ ye, a ye yen sɛgɛrɛ ka taa se ji in ma. Fastahamma biha, a y'i ko ji la, fa bara, a kɛnɛyara. Wa wajada ahlaha ya'buduna al-asnam, ale y'a sɔrɔ yenkaw bɛ jo de bato. Faqala ma hadhihi, a k'u ma ko nin ye jumɛn ye? U ko nastasqi biha al-matara wa nastansuru biha ala al-aduwi. I ɲɛ bɛ jo min na, ni sanji nege y'an minɛ, an bɛ sanji ɲini nin de ye, an bɛ ji sɔrɔ. Ni jugu nana bin an kan, an bɛ dɛmɛ ɲini nin jo in de fɛ, o de b'an dɛmɛ an jugu kan. Fasalahum, ale y'a ɲini u fɛ, an yutuhu minha, k'u ka jo dɔ da ale ma. Fafaalu, u y'o kɛ. Faqadima biha makka, ale wulila a nan'o ye Maka. Wa nasabaha hawla alkaaba, a nan'o jɔ alikaba kɛrɛfɛ. Jo bato nana Makan jamana kɔnɔ cogo min, n bɛ k'o de ɲɛf'i ye. Wa qila innahum a'taw sanaman, dɔw k'u ye jo dɔ d'a ma, yuqalu lahu hubal, a bɛ fɔ jo in ma ko hubal. Faqadima bihi Makka, a nana ye Maka. Fawada'a inda alkaaba, a y'a bila alikaba yɔrɔ. Fakana awwala sanamin wudi'a bi Makka, jo fɔlɔfɔlɔ min nana ka bila Makka alikaba kɛrɛfɛ, o kɛra hubal de ye. Ibn Hisham ko, a ko Kalbi y'a fɔ a ye ko Salih, Abi Salih y'a fɔ a ye ko Abdullahi ibn Abbas ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko rufi'ati li naru fara'aytu amran, ay Amr bin Luhay, rajulan qasiran ahmara azraqa yujarru qasabuhu fi an-nar. Qultu man hadha? Qila hadha Amr bin Luhay, awwal man bahara al-bahira وصل الوصيلة وصيب الصائبة وحمى الحامية وغير دين إبراهيم ودعا العرب إلى عبادة الأصنام. ala kira ko a k'u ye a ka sanayɛlɛn su, u ye jahanama yira ale la. A ye jahanama ye min kɛ, a ye to ka Amru bin Luhayi min ye jo bato nati Makan, arabukɛ min nana n'a ye, a y'i to k'o ye. Cɛ don, cɛ surunman, a bilennen don, ɲɛkisɛ kalankalen don i n'a fɔ jakuma wara ɲɛ. U bɛ ka a kɔ, u bɛ k'a sama a kɔ kan jahanama kɔnɔ. Ale y'u ɲininka ko nin ye jɔnni ye? U k'a ma ko nin de ye Amru bin Luhayi ye, maa fɔlɔ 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 min ye bahira kɛ. Parce que bahira min filɛ, a nanen bɛ suratu Maidati kɔnɔ. Ala ko ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Bahira bagan don, a tun bɛ arabuw bolo. Wasila o fana ye bagan ye, o tun b'u bolo. Sa'iba o ye bagan ye, o tun b'u bolo. Hamiya o tun ye bagan ye, o tun b'u bolo. Ni ala de ko ko o minnu filɛ nin ye, ko ninnu tɛ sariya ye. Ni ale Amru bin Luhayi, ale de nana ni ninnu ye, ale de nabila Ibrahima ka diinɛ yɛlɛma, ale de arabuw wele ka taa jo bato ma. A ka jahanama don sababu sɔrɔla nin fɛ. Waqad jaa fil Qur'an dhikru al-asnam al-khamsa. Yɔrɔ n y'a f'i ye cogo min, jo duuru bɛ yen, olu tɔgɔ fɔlen nana Kuranɛ kɔnɔ. Nabila Nuhu ka maaw tun bɛ jo min bato, ala ko a ma suratu Nuhu kɔnɔ, qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wuddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wa la tazid adh-dhalimina illa dalala. Nabila Nuhu ko mɔgɔw ko, a ko Nuhu ko, a ko ya ma, i k'a dɔn n ka maaw y'u wele, u ye n kuta, u tugura maa kɔ, maa min n ka nafolo maa jidi dɔ wɛrɛ la, ani den minnu b'a fɔ maa jidi dɔ wɛrɛ la fo tatiɲɛ. U ye dabali siri, dabali siri la min ye dabali belebele ye. U ko k'u kan'u ka jo bato ye k'o to yen, k'u kana wudi bato ye k'o to yen, u kana suwa bato ye k'o to yen, u kana yagusa bato ye k'o to yen, u kana yawuka ye k'o to yen, u kana nasira ye k'o to yen. A ko u ye maa caman lafili. Ala, n b'a ɲini f'i kana tɔninkɛla ye, kan'u jidi dɔ wɛrɛ la fo fili. Walam yardi dhikru hubal fil Qur'an. Nin kɔni, nin jo duuru tɔgɔ fɔra Kuranɛ kɔnɔ, nka sa magankaw ka joba min tun bɛ yen, n'o ye hubalu ye, ale tɔgɔ ma fɔ Kuranɛ kɔnɔ. Wa yuqalu inna hadhihi al-asnam Wajadaha Amr bin Luhay fi sahil Judda wa farraqaha fattakhadha al-arab alihatan. N filɛ ka jo minnu fɔ, Amr bin Luhay de y'u sɔrɔ Jida bagankun kan. Yɔrɔ Jida sigilen bɛ mer Rouge da la. A yaalatɔ a taara bɔ jo ninnu kan yen, a ye jo ninnu farafara, arabuw y'u minɛ k'u k'u ka ala ye. Bon, jo jo wɛrɛw tun bɛ yen min lakodɔnnen don fɔlɔ, u b'a fɔ Isaf, u b'a fɔ dɔ ma ko Naila. Khuzaata ani Quraishi, olu tun bɛ nin jo fila in bato, Isaf jo ani Naila jo. Wa man hajja al-bayta ba'd min al-arab, ani maa minnu mana taa hiji kɛ arabuw la, ninnu tɛmɛnen kɔ, wa kanu yanharun wa yadhbahun indahuma. Nin jo fila, u tun bɛ baganw kantigɛ nin fila yɔrɔ. Jo fila in tun bɛ yɔrɔ jumɛn? Kelen tun bɛ Safa kulu kan, kelen bɛ Marwa kulu kan. Isaf tun bɛ Safa kulu kan, Naila tun bɛ Marwa kulu kan. Bon, n y'a fɔ aw ye, Isafu o tun ye cɛ ye, Naila o tun ye muso ye. U fila de donna alikaba kɔnɔ ka jɛnɛya kɛ. U bɔra sa k'u b'u sara ɲɔgɔn na ka taa, Ala y'u tuse. Kelen kɛra farakurun ye k'o dɔ nin kulu kan, Safa kan, kelen kɛra farakurun ye ka dɔ Marwa kulu kan. Dugu jɛlen, maaw nana, u bɛ k'u bɔ gɔngɔrɔ la. U tora gɔngɔrɔ la bɔnni de la ka na laban ka kɛ jo ye n'u b'u bato, u bɛ baganw faga o yɔrɔ. Wa ma kana mansuba ala sahil bahri min nahiyati shalal بقديد بين مكة والمدينة، وكانت العرب جميعا تعظمه وتذبح حوله، ولم يكن أحد أشد عظاما له من الأوس والخزرج. O tɛmɛnen kɔ, Manata, o kun ye boli ye, ale kun jɔlen bɛ bakankun kan. U y'ale dilan k'a dɔ mer Rouge da la, yɔrɔ dɔ bɛ ko Shalal fanfɛla, u y'a a dɔ ye dugu la, dugu min tɔgɔ ye Kadid. Kadid bɛ Maka ani Madina cɛ. Arabuw bɛɛ tun bɛ jo ninnu bonya, n'o ye Manata ye. U bɛna baganw faga a yɔrɔ. Maa si tun tɛ yen n'i ka bonya ka bon Manata boli la ka tɛmɛ Aws kabila ni Khazraj kabila kan. Wa qad warada dhikru hadhihi Manata fil Qur'an. Manata kofɔli nana Qur'an kɔnɔ. Ala ko wa Manata athalithata al-ukhra, a bɛ suratu Najmi kɔnɔ. Wa kanat lihudhailin wa Khuza'a, kabila dɔ bɛ ko Hudhail ani Khuza'ata, olu kun ka jo de ye Manata boli ye. Wa qad hadamaha Aliyun radiyallahu anhu inda fati Makka bi amri Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Tuma min na ni Ala kɛra ye Maka minɛ, a ye yamaru di Seydina Ali ma ko a ka taa Manata, ko a ka taa kari ka bɔ yen. A taalen, a taara yɔrɔ dɔ kari. A nana, a ko Ala kɛra ma, a ko n taara a kari. A ko i y'a kari? A ko i ye mun ye? Ko ma foyi ye, k'i m'a kari. Ko segin ka taa, i ye min kari o tɛ. A seginna ka taa, a bɛ yɔrɔ min yɛrɛ la sa, a nana k'a bɛna a yɔrɔ kari, musokɔrɔba ɲin jɛlen, musokɔrɔnin ɲin jɛlen tasumalama de bɔra k'i kunda Seydina Ali kan. A ye pan kɛ k'a kunbɛn k'a faga. A y'a faga tuma min, tasuma sara, a tunun'a la. A nana, a ko ko n y'a faga. A kɛra o k'i ye mun ye? A ko musokɔrɔnin n'a a ɲin ni a sɔnni de bɔra ka na n ma. A ko i ye min faga, ko tiɲɛ na ko o don. Bon, sɛtanɛ de tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ. Ale de bɛ don jo kɔnɔ, a bɛ kuma jotigiw ye. Jo, jo ye mun ye? Jo mun don? E danfɛn don komi i cogo. Ala ko cogo di? Inna alladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Aw bɛ ka jo minnu bato n'a ma kɛ ni Ala ye, jɔn don komi aw yɛrɛ cogo. Falyastajibu lakum, n'a sɔrɔ n'u bɛ se ka laminɛni kɛ, a y'u wele u ka laminɛni kɛ. In kuntum sadiqin, ni tiɲɛtigiyaw ye. Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtashuna biha am lahum a'yun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. N b'i ɲininka, sen b'u fɛ n'u bɛ taama n'a ye wa? Jow bolo b'u fɛ n'u bɛ minɛni kɛ n'a ye wa? Ɲɛ b'u fɛ n'u bɛ yeli kɛ n'a ye wa? Tulo b'u fɛ n'u bɛ yeli kɛ n'a ye wa? Wa e adamaden, e dafalen bɛ ka tɛmɛ jo kan. E de dafalen bɛ ka tɛmɛ a kan. Nabila Ibrahim ko a ka mɔgɔw ma, a ko ata'buduna ma tanhatun, a yɛrɛ bɛ fɛn min dɛsɛ, a b'o de bato. An b'a dɔn aw ta ye hakilintanyaba ye. A ko uffin lakum walima ta'buduna min dunillah, o fo ba aw ma ani a bɛ ka jo minnu bato n'a ma kɛ ni Alahu taala ye. Bon, jo wɛrɛ tun b'u bolo, u b'a fɔ ko Qilis, wa huwa sanam Tayi, kabila de ko Tayi, olu ka jo kun don. O jo in hadamahu Aliyun, Seydina Ali taara o fana kari bi amri Rasulillah. Ni Ala kira ka yamarukan ye sallallahu alaihi wasallam. Bon, Lata boli fana bɛ yen, ta'anithullah, komi Allahu ye Ala cɛ tɔgɔ ye, ko ka muso tɔgɔ ɲini Ala la, u y'o kɛ Lata ye. Wahiya ahadath min Manata, ale Manata ka kɔrɔ n'ale. Wahiya bi Taif, ale tun bɛ Taifi. Zakaraha Allah fil Qur'an, Ala y'a ko bɛ Qur'an kɔnɔ. Faqala, a nana n'a ye, a ko suratu Najmi kɔnɔ: afara'aytum Lata wal Uzza, aw ka ne khubariya Lata boli ani Uzza. Walam tazal kadhalika, Quraysh ma wuli n'u bɛ Lata boli bato, hatta aslamati Thaqif, fo Thaqif kabila nana silamɛya. O silamɛyalen, fab'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ala kira ye Mughirata bun Shu'ba, a y'o ci ka taa jo in kama. Fahadamaha, a taara jo in kari, wa ahraqaha binnar, ka jo in jeni tasuma ye. Wa taghiya, boli wɛrɛ tun bɛ arabu b'a ko taghiya. Taghiya hiya Lat, ale de ye Lata boli ye. Kanu yaquluna laha rabba, kuma fɔ ko matigimuso. Wa jaa fi qamus al-islam, kitabu de bɛ ko qamus al-islam, a nan'o kɔnɔ, anna Hayridos lam yushir ila al-Kaaba lakinnahu dhakara Lata. Hayridos ma al-Kaaba kibaruya fama kɔriyali kɛ k'o yira maa la. Nin ye tariku dɔnna dɔ ye, a ye sɛbɛnni kɛ ka bɔ silamɛya ma, a ma al-Kaaba kofɔ, nka sa a ye Lata boli kofɔ. Wa qala, ko innaha min a'dami alihati al-arabi, a ko Lata boli arabuw ka boliw la belebeleba don. Wa hadha dalilun qawiyyun ala wujudi tilka sanam al-musamma billat. Ja ni cɛ in ka kuma nin ye dalilu ye, dalilu min fanga ka bon k'a fɔ nin jo in kun bɛ yen, jo min tɔgɔ ye ko Lata. Wa qad kana min ma'budati dhalika zaman, o don bato ala minnu bɛ maaw bolo, n'o y'u ka jow ye, jo minnu kun bɛ bato, Lata kun y'a ye a dɔ y'o don. Wa min asnamihum al-Uzza, arabuw ka jo dɔ fana kun bɛ yen, kun bɛ min bato, u b'a fɔ ko Uzza. Ta'nisul a'azz, al-a'azzu, a bɛ fɔ Ala ma ko masaba, o y'a o muso tɔgɔ ye Uzza ye. Wal a'azzu bi ma'ana al-aziz, n'i b'a fɔ ye aziz, adamaden, ni adamaden dusukun kafiriyara, ni adamaden kafiriya, ni dusukun filila, a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ. Wa yuqalu innaha ahadath min al-Lat, ale ka kɔrɔ ka tɛmɛ Lata ni Manata kan. Kanat bi wadi Nakhla ash-Shamiyya, yɔrɔ dɔ bɛ ko wadi Nakhla, wa yɔrɔ ko Shamiyya, ale kun bɛ yen. Wa kanat a'dama al-asnam inda Quraysh, Quraysh yɛrɛ bolo bolow la belebele kun don. Wa kanu yasurunaha, u kun bɛ taa Uzza boli, u bɛ taa jura. Wa yahduna laha, u bɛ taa ni sɔnnifɛnw ye ka taa d'a ma. Wa yataqarrabuna indaha bidhabi, n'u taara u bɛ baganw san ka t'u kan tigɛ a yɔrɔ. Ibn Habib ko al-Uzza shajaratun kanat bin-nakhla indaha wathanun ta'buduhu Ghatafan. A ko Uzza, a ko yiri kun don, yiri in a kun bɛ wadi Nakhla kɔnɔ. Yiri in yɔrɔ kun kelen bɛ ka jo dɔ ye, jo ye arab kabila min kun bɛ yen ko Ghatafan, olu kun ka bato fɛn don. O fi tanzil anna Qur'an kɔnɔ: afara'aytum Lata wal Uzza wa Manata athalithata al-ukhra. Qur'an ye nin saba fɔ, nin jo saba in fɔ. Walam tazal al-Uzza kadhalika, Uzza ma wuli, a bɛ arabuw bolo, u b'a bato, u b'a bonya, u bɛ baganw faga yɔrɔ, hatta ba'atha Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, fo Allahu ta'ala nana a ka kira ci, n'o ye Ala kira ye. Fa'abaha, Ala kira ye Uzza boli lebu fɔ, wa ghayraha, a ye boli wɛrɛ lebu fɔ, min al-asnam, min kabini jo tɔw la. Wa nahahum, a ye arabuw bali, an ibadatiha, ka bɔ Uzza ni boli ninnu batoli ma. Wa nazala al-Qur'anu fiha, Qur'an nana jigin o kuma kan. Fashtadda dhalika ala Quraishin, kira ka kuma fɔlen ni Qur'an y'o tiɲɛtigiya, o gɛlɛyara Quraish ma. Wa marida Abu Uhayhata, n'o ye Sa'id bin al-As ye, bin Umayya bin Abd Shams bin Abd Manaf, maradahu alladhi mata fi. Ale Abu Uhayhata nana, n'o ye Sa'ad ye, ale nana bana, bana min n'a sar'o la, a b'o bana kɔnɔ. Fadakhala alayhi Abu Lahab, Abu Lahab nana don a dalen kan, a banabagatɔ. Fa wajadahu yabki, Abu Lahab ko a ma, a ko i bɛ kasi mun na? A ko a ma, Abu Uhayhata, I bɛ kasi mun na? A y'a sɔrɔ a bɛ kasi. K'i bɛ kasi mun na? A ko aminal mawti tabki, i bɛ ka kasi saya ɲɛsiranya de ye. Wala budda minhu, kari ta siga t'a la, maa i mana kɛ cogo o cogo, i bɛ sa. Faqala la, a ko Abu Lahab ma ko n tɛ ka kasi saya ɲɛsiranya ye dɛ, walakinni akhafu alla tu'bada al-Uzza. N bɛ ka siran ni min ye, ni ne ni n tɛ yan don min, Uzza jo bɛna to yen, batobaga tɛna sɔrɔ a la baadi n salen kɔfɛ. Faqala lahu Abu Lahab, Abu Lahab ko a ma, ma ubidat fi hayatika li ajlika wala natruk ibadataha ba'daka li mautika. A ko u ma jo in bato i ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a fɔ e kosɔn koyi. Jo in ma bato e kosɔn dɛ, u ma bato i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i kosɔn koyi. O tɛmɛnen kɔ, n'i sara ka bɔ yen, jo in bato an t'a ye k'a to i salen kɔ. Abu Hurairah y'i kanto Abu Labi ma, a ko al'an, a ko sisan, alimtu, ne y'a dɔn, anna li khalifatan, a ko n y'a dɔn sisan n nɔrɔbila bɛ n na. Jaa ni n tɛ yan, maa bɛ se ka sɔrɔ min bɛna jɔ ni jo in batoli ye. Wa ajabahu shiddatu nasabihi fi ibadatiha. Abu Lahabi kun jijalen bɛ Uza bato la cogo min, o diyara Abu Hurairah ye. Watadullu alqissa ala shiddati tamassuki bi ibadati al-asnam. Ma kisa min lakali ye nin ye, i k'a dɔn k'a fɔ jo min kun bɛ nin don man kafiriw bolo sani Alakira ka na, jo in kun ka gɛlɛn u ma, u bolo fila kun sɔgɔlen bɛ jo in, jo ninnu batoli la. Wa kana ba'duhum ya'budu al-malaika, arabu dɔw kun bɛ yen, olu kun bɛ malikaw de bato. Wa kanu yaqulun, to k'a fɔ al-malaika banatullah, ko malikaw ye Ala denmusow ye. Faqala ta'ala, ko innal ladhina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al-malaika tasmiyat al-untha. Maa minnu bɛ yen n'olu tɛ limaniya ni lahara don ye, olu de bɛ malikaw tɔgɔ da muso tɔgɔ la. Falamma iftataha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Makkata, tuma min ni Ala kira ye Maga minɛ sa, a ye Khalid bin Walid ci. Fahadama al-Uzza, Khalid taara Uzza boli kari ka bɔ yen. Wa kanat li Quraish asnamun hawla al-Kaaba. O don alikaba yɛrɛ kɛrɛfɛ, boli caman de tun bɛ alikaba kɛrɛfɛ, Quraishiw ta don. Wa fi jawfiha, alikaba kɔnɔ boli caman tun b'a kɔnɔ. Wa kana a'zamuha indahum Hubal, min ka bon u yɔrɔ ka tɛmɛ boli ninnu bɛɛ kan, o kun ye Hubal boli ye. Qila innahu kana min aqiqin amara. Hubal boli kun dilanlen bɛ pɛmɛ kɔnɔ, pɛmɛ kɔnɔ, a dilanlen kun b'o de la, pɛmɛ bilenman, ala sawratil insan, k'a dilan adamaden sawuraya kan. Maksura yadi yumna, kinibolo o karilen bɛ ka bɔ a la. Adrakatu Quraishun kadhalika, Quraish fana y'a sɔrɔ a b'o cogo de la. Faj'alu lahu yadan, olu ye bolokura dilan a la, min dhahabi, ka sanu kɛ bolokura ye k'o dilan a la. Wa kana awwal man nasabahu, maa fɔlɔ min ye Hubalu boli jɔ k'u b'a bato, o kɛra Khuzaima bun Mudrika bun Ilyas bun Mudar, o de fɔlɔ y'a jɔ. Wa kana yuqalu lahu Hubal, Hubal Khuzaima, kuma ma ko Khuzaima ta ka Hubal. Wa indahu daraba Abdul Malik ala ibnihi Abdullah bil qada. Ala kɛra fa n'o ye Abdullahi ye, tuma min na ni filɛlikɛlaw ye filɛli kɛ, u nana ye Abdullahi ko si t'a la, k'a bɛna sa. O ye ɲininkali kɛ, fɛn jumɛn bɛ se k'a kuma bɔ? U ko a fa ma, n'o ye Abdulmutalib ye, k'a ka ɲaamɛ jɔ, ɲaamɛ tan tan, a b'o bila ka Abdulayi ni ɲaamɛ 10 bila balance la. N'a ye Abdulayi ka papiye sɛbɛn k'o bila, n'a bɛ filɛli kɛ n'o ye, a bɛ ɲaamɛ 10 bila, fagali bɛ bɔ Abdulayi kan. O bɛ 10 wɛrɛ fara a kan, fagali bɛ bɔ Abdulayi kan, fo ɲaamɛ taara kɛ 100 ye. O kɛra yɔrɔ min, a kɛra Hubali de kɛrɛfɛ. Wa min al-asnam allati kanat inda al-Kaaba Isafu wa Naila, jo wɛrɛw tun bɛ alikaba kɛrɛfɛ, n ye min f'i ye, n'o ye Safu ni Naila ye. Falamma zahara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuma min Ala kira sera, yawma fatihi Makka, Maga minɛ don, akhrajat min al-masjid wa uhriqat, ukhrijat, u ye jo ninnu labɔ misiri kɔnɔ k'u jeni. Wa kana yablughu adaduha, a don jo min tun bɛ alikaba kɛrɛfɛ a n'a kɔnɔ, 360 sanaman, jo 360. Wa min asnamihim Manaf, Manaf kɔni o kun y'a dɔ ye. Wa kana li ahli kulli dari min Makka sanamun fi dari, maganka o maganka kun bɛ i ka du kɔnɔ, jo dɔ b'i bolo ye. Ya'budunahu, e n'i ka sokɔnɔmɔgɔw bato. Fa idha arada ahaduhum safar, n'a sɔrɔ dukɔnɔmɔgɔ min b'a fɛ ka taa voyage, ni voyage nege bɛ min na, kana akhira ma yasna fi manzilihi, a b'a ka baara bɛɛ kɛ ka sarangana bɛɛ kɛ, sarangana laban bɛ taa kɛ min ye, an yatamassaha bihi, a bɛna jo in na, a b'o i bolo maga o de la k'o mun a fari la ka sɔrɔ ka bɔ ka taa ka taama yɔrɔ la. Wa idha qadima min safarihi, n'a nana ka bɔ taama yɔrɔ fɛnɛ na, kala awwala ma yasna arrajulu, ni cɛ nana n'a donna a ka du da fɛ, a bɛna i sin jo de ma fɔlɔ, jo min b'a ka so, a bɛ t'i bolo salo la k'o mun a fari la ka sɔrɔ ka sokɔnɔmɔgɔw fo. Wa kanu yusammuna alhijara allati yansibunaha hawla alharam alansab, u tun bɛ farakuru minnu n'u y'olu jɔ alikaba kɛrɛfɛ, o y'a tɔgɔ de ko alansab. O de kosɔn n'Ala nana n'a ye, a ko ya ayyuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansab walazlam rijsun min amali shaitan. Alansab min filɛ, jo minnu kun jɔlen bɛ, olu de kun don. Wa min asnamihim, mankankaw ka jo dɔ kun ye jumɛn ye? U b'a fɔ ko dhul khalata, dhul khalasa, wa dhul kaffaini, wa dhul shariji, wal uqaisar, wa sa'ir, wa amyanis, wal asham, wal ashhal, wa awwal, wa bajir, wal bajja, wal bahim, wa balaj, wa buwana, wa tim, wa jarish. Ninnu kun y'u ka jow tɔgɔ ye. Wa abadatul asnam, jobatolaw, yunkiruna ba'th al ajsad, olu ko ko ni adamaden sara ko kunnin tɛ yen, k'i tɛ kunu, kunnin tɛ yen bilen. Wa kana min al arab man ya'taqidu tanasukha wa tanaqul al arwah fil ajsad, maa dɔw kun bɛ arabuw yɛrɛ la, olu ko ko ni maa sara ko den dɔ i ni de bɛ bɔ i la ka taa don maa wɛrɛ la, e ni o bɛ bɔ e la, e bɛ to yen, ni bɛ taa don maa wɛrɛ de la. Wa kanu ya'taqiduna wuqu'a al-maskhi wa nasabu akthar al-amrad ila al-jinni, olu ko adamaden tuseli kɛli ka bɛɛ yɛlɛma ka n'i kɛ farakurun ye, o ŋaniya tun bɛ dɔw yɔrɔ. Olu bana caman bɛ yen, u b'o arabuw tun bɛ o bɛɛ danbe ko jinɛw de b'a bolo, jinɛ de b'o lase mɔgɔw ma. Wa abadaha ba'duhum, dɔw tugura jinɛw ka jinɛw bato k'o n'u kisi banaw tɔɔrɔ ma. Wa min hada yura anna alihata al-arab kanat mutaaddidatan, yan nɔ don mɔgɔw b'a ye k'a fɔ arabuw jo min tun b'u bolo n'u tun b'a bato, asilamɛw kelen kun tɛ, a ka ca, si ni sicogo tɛ kelen ye. Nin bɛɛ ye mun ye? K'u bɛ tiɲɛ ɲini fo tiɲɛ nana, n'o ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam, a nana ni kumakan kelen ye, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. A nana n'o ye tuma min na, silamɛyaw ni diinɛ daminɛna k'a ta n'a nana n'a ye, jobatolaw ye la ilaha illallah fanga ye tuma min, o ye ni daga k'u b'a kɛlɛ, a tora a b'u bɔ a b'u ka dugu bɔ su la dɔɔni dɔɔni, u ka dugu bɔ su la dɔɔni dɔɔni, fo ka n'u yɛrɛ koron don kelen ka dugu bɛɛ minɛ, bɛɛ sigira kɛnɛ kelen kan. U b'a fɔ o don de ma ko yoma fatihi makka. Na Ala sɔnna a ma, fatihu makka kɛra cogo min, n'an ka fɛn bɛna se, n'an ka kisa kalan bɛna s'a ma, an n'o fɔ aw ye. An b'a ɲini silamɛw fɛ, an ka dugawu kɛ sanjiko la, an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. O tuma an bɛna dugawu kɛ, an b'a fɔ rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashadan. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A balimakɛ Ismail den lase aw ma, Ala ka tarata wɛrɛ yira an na, Ala ma an ka limaniya ji dira, Ala ma an kɛra